Maa caman bolila ka bɔ Ntilit ka na u sigi commune Gunzuré, u ka village min bɛ fo Wabariya. An taara u lajɛ ka se k'a dɔn u ka condition bɛ cogo min. An sera ka min sɔrɔ, Barajal, i t'o walawala an ye. Gawo marabolo n'a gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na hali sisan k'a da lakanabaliya ko sira kan. Ntilitikaw, olu wajibiyara ni ka bɔ u sigiyɔrɔ la. An ye maa caman sɔrɔ yen, cɛw ni musow, denmisɛnnin, maabakɔrɔw, kɛnɛbagatɔw ni banabagatɔ. Minɛnw filifililen don fan bɛɛ fɛ, tile gannen don, donyɔrɔ tɛ yen, denw bɛ kasi la. An sera ka gɛrɛ cɛkɔrɔba fɔlɔ min na, fini finman b'a la, jalamugu melekelen b'a kunkolo la. A bɛ kuma ye lahalayaw minnu y'a to n'olu bɔra u sigiyɔrɔ la. A ka kumakan yɛlɛmanen don bamanankan na, an ka lamɛn. Yo bɔra kan kan kiirido ni magana yo. Min y'an bɔ an sigiyɔrɔ la, o tɛ dɔwɛrɛ ye fo mɔgɔ dɔw de nana anw kan. U ye ladilikan d'an ma, u k'an ma k'an ka yɔrɔ bila, k'a fɔ ko an ni na don o don, o tɛ. An wajibiyara de ka wuli ka bɔ an sigiyɔrɔw la. An ye gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ye. An bololafɛnw, olu bɔsira, an'an ka baganw. Wa an wajibiyara fɛnɛ an wuli cogo kama k'an ka bololafɛn dɔw bila, an'an ka baganw fɛnɛ to kɔfɛ. Fo ka na se sisan ma, an ye dɛmɛ kelen min sɔrɔ, o ye dɛmɛ ye min bɔra an sigiɲɔgɔnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, an ye minnu sɔrɔ u ka yɔrɔw la. N'o tɛ, ONG dɔw kɔni nana yan, u ye sɛbɛnni caman kɛ, u taara, u ma segin ka na. An ma fɛn ye fɛnɛ dɛmɛko sira la. U kɔni nana. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna weleweledakan min kɛ, barisa an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la. An mago bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na n'an sera k'a lasɔrɔ. An balaka dɔ min fana y'a laɲini a tɔgɔ kana fɔ a ka lakana kama, ale sigilen bɛ kɛrɛfɛla fɛ. Maa farilajɛ don, a ɲɛda nisɔndiyalen tɛ hali dɔɔni. Den fitinin b'a bolo, o na kɛ a mɔden dɔ ye. A fana bɛ kuma ye lahalaya minnu y'a to n'u wulila ka bɔ u dagayɔrɔw la, gɛlɛya minnu b'u kan, a b'i da don o la, wa a b'a ka weleweledakan kan. An k'a lamɛn. An bɔra Ntilit, an ye gɛlɛya caman ye. O la, u ko an ma n'olu segira ka na an sɔrɔ yan, ni mun bɔra a la, an y'a ɲini. An bolila o la. An dɔw cɛw, olu ma na fɔlɔ, ani an den dɔw. An dɔrɔn de nana yan nɔ. An bɛ taafew de siri an ka se ka sigi u kɔrɔ. An ye fɛn bɛɛ ye. Dɛmɛ fɛn fɛn nana anw ma, a bɛ diya an ye. Sisan an mago bɔ, an mago b'a la. Hali an ka tobilikɛminɛw, an ma na n'u ye. So t'an bolo, dumuni t'an bolo, foyi t'an bolo. An bolila n'an senw ye ka na yan nɔ. An hakiliw sigilen tɛ o la. An dɔw cɛw an'an den dɔw, olu ma se ka se yan hali bi. An bɛ jatigɛ la. An bɛ sow de ta ka taa ji ta, dɔw ye mun d'anw ma. An ye min sɔrɔ ɲɛfɛ, n'ale sigilen bɛ gwanin kɔrɔ, gwanin min dilanlen don ni tafe sirilenw ye, yiriden naani mun turulen don dugukolo kan. Ale bɛ sɔn ka kɛ denmisɛnninnamɔgɔ ye ka tɛmɛ maa fila fɔlɔ ninnu kan. A fana ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ. A b'a yira n na k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ ma se site la yan nɔ. U sirannen don, u jatigɛlen don, u hakili sigilen tɛ, k'a d'a kan u ka baganw, u y'a to kɔfɛ, u ka nafolow, u y'a to kɔfɛ. U bolibaatɔ de sera yan, u ni jatigɛ. An k'a ka kumakanw lamɛn. Sɛgɛn sugu bɛɛ de kɔnɔ, an ye Ntilit dugu bila. U nana don fɔlɔ min, u y'a daminɛ ka baganw bosi an na. Kɔfɛ, u nana k'a fɔ an ɲɛna ko ni sini su y'an sɔrɔ, ni min y'a sɔrɔ, a ka laɲini de don. O fɔlen kɔfɛ, bɛɛ y'a ka minɛn fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔw bɛɛ n'u ka denbayaw ye sira minɛ. Wari tɛ mɔgɔ minnu kun, olu ye tile 3 kɛ tagama la. Dɔw yɛrɛ ye buruyɛti fɛnw, u yɛlɛla misiw ni fɛnw de kan ka sira ta. An nana yan, an ka ca, an bɛ hali maa 100 bɔ, n'an ma ca n'o yɛrɛ. An mago bɛ dɛmɛ la. An ka ca, an ye musow ye, cɛ, denmisɛnninw ani maakɔrɔbalenw. An nana an n'an ka denbayaw. Dɔw yɛrɛ n'u ka maaw tununa ɲɔgɔn na. Dɔw t'a dɔn olu cɛw bɛ yɔrɔ min na, dɔw t'a dɔn olu musow bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Hali banabagatɔ b'an tɛgɛ kɔrɔ yan. O bɛɛ ka tɛmɛ, gɛlɛya belebeleba b'an kan. Yɔrɔ t'an bolo an bɛ se ka an da yɔrɔ min na, dumuni t'an bolo, hali min ji, o ka gɛlɛn an ma. An bɛ yɔrɔ min na, an denw tɛ ka se ka taa ekɔli la. An kɔni bɛ min fɔ, ni dɛmɛ o dɛmɛ min bɛ se ka se an ma an bɛ yɔrɔ min na, o bɛ diya an ye, an n'an ka denbayaw ka hakilisigi kama. N t'a dɔn n bɛna se ka min fara kuma in kan. Nin waati in kɔni nana bɛn ni waati ye Gawo a n'a marabolo kɔnɔna na, min tilefɛla yanfan ninnu ka kalan kosɛbɛ, wa sufɛla yanfan, olu sumanen don kosɛbɛ. O ye waati n'a kɛcogo ye. Ayiwa, an bɛ se ka min fara nin bɛɛ kan, ONGw, faamaw kan ka cɛsiri kɛ. Gawo VOA Bambara tɔgɔ la, Bubakar Ture.